Aw tulo bɛ wa FM de mankan la nin waati na ka bɔ Mali la Bamakɔ an bɛ Zeno Media sanfɛ Facebook ani YouTube. O de ye kunnafoni ye. Ale don. Amadu Konare kunnafoni don ko m'a fɔ. A bɛ bɔ sana a bɛ bɔ dugu la. Maa minnu ka wulikajɔ ni cɛsiri i ye ka kunnafoni kalaman minɛ sanni dugu cɛ. Amadu Konare ni ka se k'a ɲɛnamaya o de ye sɛbɛnnikɛlaw ye ani dabaji karamɔgɔw. San yɛlɛma o san yɛlɛma Amadu Konare i k'a dɔn caman b'a la olu bɛ lafiyabɔ kɛ dɔgɔkun kelen dɔgɔkun fila. O de kɛn bɛ sababu ye sɛbɛnfura ka dɔgɔya. Amadu Konare k'a dɔn sɛbɛnfura dɔgɔyali o bɛ kɛ sababu ye kunnafoni min fana bɛ di o ka duaya nka fitinin min ma bɔ Amadu Konare an n'a ye kɛnɛ ka k'o lakali o bɛ kɛ sɔgɔmada in na Amadu Jakite b'an gɛrɛtigɛ la n'a ye yamaruya di kunnafoni mangani ni fitinin min b'an bolo an n'o lase e ni ne fila tɛnkunnen bɛ ɲɔgɔn na a m'a bɔ min na a na dɔn o bɛ kɛ nka ka pasa i ko dɛbɛ cɛlɛya dama tɛmɛna o ye tiɲɛ ye i bolo bɛ cogo di bi Amadu Konare Amadu Konare n bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura ale don maa min ɲɛ sɛbɛnni in kɛ a tɔgɔ de ko Seydou Konatɛ Seydou Kodi Simbo ko a k'i k'a dɔn sɛgɛsɛgɛli ni jateminɛ ani dasumusumu i k'a dɔn kalanbolo min bɛ n'u k'a ma ko ayiwa étude Timbuktu olu de ye dasumusumuni kɛ Mali kun n'a kun ka ɲininkali kɛ yalima malidenw u ka jate n'u ka hakilina bi cogo di ka ɲɛsin politiki kɛbaw ma ani politiki yɛrɛ Amadu Konare min ye région tan bɔɲɔgɔnko ye u ye ɲininkali de kɛ awa mɔɔw la cɛ fara muso kan denmisɛn fara maabakɔrɔ kan Amadu Konare k'a dɔn awa maa minnu bɛ politiki baara la u ka lahalaya an'u bi cogo di awa malidenw yɛrɛ dusukun na sɛbɛnnikɛla ko a ko assise sociale parti politiques farala ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn ye minnu kɛ an'u ye baara minnu kɛ jamana in kɔnɔ nin san laban in na Amadu Konare kɔni kɛra sababu ye maliden k'a fɔ politiki maa ma ko an digɛra la Amadu Konare i k'a dɔn o kɛwalew a n'o hakilinaw de bɛ senna min ye observateur Tombouctou ye kabako olu yɛrɛ jawala de ye Sénégal ye Amadu Konare k'a dun nana Mali kɔnɔ ka maanifin ɲininka min ka sumusumuni kɛ politiki maa yɛrɛ ani politiki baara yalima malidenw ka miiri n'u ka hakilata ye mun y'a kan a ko n'i y'a ta k'a lajɛ marabolo min bɛ n'o ye Menaka ye Amadu Konare k'a dɔn n'a bɔra yen na yenkaw kɔni 100 maa 85 Menaka olu kɔni dalen don politiki maa na politiki baara la Amadu Konare a ko maa min digɛlen don politiki maa yɛrɛ ni politiki baara la o ye Bamakɔka ye 100 ɲininkali 75 bɛɛ lajɛlen ko ko mɔrɔrɔ Amadu Konare a k'i k'a dɔn o min n'o kɛn bɛ n'i ye Tawudeni ani Sikaso fana ta mɔɔw tigɛlen d'u la ye 100 o 156 tigɛlen don politiki maa ka baara la Kayi ka na Tumutu maa 40 ani 8 sarada la o tigɛlen d'u la min ye Moti ɲininkali ni sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ maa 40 o ti politiki maa filɛ foyi ye Segu jamana na 100 o 100 maa 33 tigɛlen don politiki maa na Kulukɔrɔ fana kɛrɛ bɛɛ tɛ ni maa min nana Gawo ani Kidali n'a Lamini na Amadu Konare i k'a dɔn maa 27 walima maa 22 olu bi sanbɔrɔ ti politiki baara ani politiki maa na a ko n'i y'o kurukara bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ Mali yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan la Amadu Konare i k'a dɔn centre d'étude Timbuktu maa minnu n'u bi ɲininkali kɛ sabula diɲɛ bɛɛ lajɛlen dalen don u ka ɲininkali kɛcogo la a n'u bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ kɛcogo min na Amadu Konare i k'a dɔn mɔɔ dalen don n'u ye kuma min fɔ kalabi tura a kan kosɛbɛ a ko n'i ye hakilinaw ta k'u lajɛ o ko yɛrɛ kɔni o bɛ taa bɛrɛ bɛn fɛn min na kosɛbɛ o de ye présidentsigi min dɛmɛna an ka jamana kɔnɔ Amadu Konare i k'a dɔn ayiwa présidentsigi maa min sɔnna ka bɔ ka taa vote kɛ k'a fɔ n bɛ taa vote politiki maaw ye a ko san 1992 n'o bɔra a la maa 30 ani maa 6 kɛmɛ sarada la san 2007 Amadu Konare kana bila 2013 la i b'a ye k'a fɔ min ye a bɔ vote kɛbaa ye o de jiginna fo k'a fɔ k'a to ten Amadu Konare k'a sababu kɛ ayiwa min ye maa 24 o de kan bɔra masakɛya yɛrɛ nɔfɛ Amadu Konare a k'i k'a dɔn kɛli ye wajibi ye sabula jamanadenw ani maa minnu bɛ bɔ ka taa vote Amadu Konare k'a dɔn danfaraba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ minnu yɛrɛ tigɛlen don politiki baara
ani politiki mana petu amudel kunare kado o dibi de baraka bunya sa kalo tan fla anga jamana kono kabako ni politiki ma ko ngo e kado kena ka walma jabarani na mo singa samboro tigeti awoningu kodu amudel kunare sabula samba ani demba ni be fla toy wonu mbele jele se ka ke woratigi amudel kunare akika do sekesegeli kala jere jokulu mi ngoni be ay wa dakaru ka fe nuka mo tumbuktu odo olu ko ni ga doniya nuka sekesegeli ajira munana nini amudel kunare ibaye kafo politiki ma kan galo ani namara anu ka janva kene kan garaba amudel kunare ka do bloki mindu kana bulobo jufala amudel kunare ka do femi na kadi domi u bele jele bi kuma duma fo amudel kunare ka do nu bolo bora chala walma u dabora tulula u singa bla o tigila ma kelela amudel kunare ka do u demanda de kala sababu ye abo malide ka tiga politiki mana akwa mi doni na kobi ma minu be ni so mingele do ka fo uluka politika bu ma kala no ani ma kala ni dangaw amudel kunare ikado ulu chama de ko ngele me ka namara du singorosa ka tu kar politique ka wasa u ka joro ka se ka soro ni wunye sebanye minye sedu konate ka fasirido anye min bon nouvelle horizon kono nyedangura kala mo da batungura bamana ngoko ni ku iche kan sufe duguma je ibiye kuna pondi sebe nouvelle horizon baba damele sebenge baba ko abena ta minye follow menyi nga ka sebe sa minye ka do awa jamana awa manyema munu bebe no e autorité de la transition e ka do nga fo timanjoro faga akulena falela ama sorla ka fo deranya ku follow min dara ka do bandao ani moktar wanika ika do nga fo ka jigiya mine awari la sabula minyi ka do colonel Asimi Goita ale na jiyo ko ni na ye ka fo awa ko ni mala ka mona ka minga jiga matla o ka chukutira minyi ka do nga fo jamana ferili na tonoma dali ika do ko bandao na jiyo e ko jugu mashe ulawa okara sababu ye sebenigala ka fola ukase ka oluta yoke ningo lubla kerefe ika do ka blokura boni transition o kama minye ka do soni sigira fembelebele ba doka ni oye ka do nga fo ire fondation group mai o kama jamana de bela jerele welela ninga ta sigi kene ka hukumi ma assise national assise mi na ka damne mali kun fa kun bela jerele welela beka sigi ka pma yala mali yere be bolo minga ka damne modibo tlela kana abla bila au nyebe mefen gole yala ni ansigira amseka beoka ode kama jamana de kelengele fon fentara kenekan bela jerele yika la nyini fo maliko ina angoni mafe Asimi ni yayi malika ke maliye akake malidun sako ya amafe akaninge kanini ninge ode kera gafe bilibili bay ni ko gafe bla forami mako recommandation des assises nationales sebeni kala ko malide do ku yemborochi yala minye sigika fo ba chama kera dialogue national inclusive deni ani sigili bado kara kabibi mase ka bela jerele kara puma balangulu nye ka be gafe cheninga fili la jukoro ko yala ni vona mina keti wa ako dabarada be nyinga doni ni tawche sabula ika do awa asisi benga do fora ko ka jekulu krengere ni do sigi jekulu mumina laje malidew nye mumfo ika do asisi ko la no jamana jokanye o de jekulu fanango bara ukoloshi o kama jekulu misigira nu kama ko comité indépendant de suivi évaluation de la mise en œuvre des recommandations des assises nationales et des refondation olu ko ni de sigira o bara kama pasebeni kala ko olu ka bara abeni nga bla achemna fulilo de sabula minyo kale ko ka bara dala benu besabati awiye ka do wuli ka jo tama tota kunungo ningu kunda jamana kundi yereka no ye colonel Asimi Goita wiye Asimi ika do nwanyi CV ayu bisimila limu na wiya jirala ka fo umana dore la de mali de unye femi vo ba fe mali kundile na ka ke wiye olu ko ni nyeshne do ko la koloshiri no bara ula wale yalima o kuma unana jamana kundi yereka blasralika lame femunu mafe akofo yanu kase ministry nyemama ikado yo hakili faluke jamana kundi ya jirawla ka fo fenwo fen kanga ke jamana dewnye minfo ni okake o mana ke gungo gunye kenanya kola sene kola minye jamana Joseph fenwo fena ale ko ni misira do kora bara bela jerele ka ke fenwo femita jamana dewnga nafa kama o kasige senga sabula jamana dewnye de yafo o kara ko sabatile banye ukama nyema mbolo minye ikado ngafo awa maître Amadou Chewle Jara ale ko ni nyika ya jira jekulu chwala ka fo ni ngo fesa obita ministry nyema ale ko ni manyoanya ni ministry minyera nyesde do ni ko nyoma no colonel Abdoulaye Maigai ele ni bara obise ka dada asama ka boala premier ministre Shogel ko kala Maiga o ma fodi ayi e
ko Ablaye Maïga u bita ministre ɲɛma fe ani ministre min ɲɛsinen don nin ko ɲɛw ma il y a deux ministres pour ne pas dire deux premiers ministres non non et non le seul et l'unique premier ministre Shogel Kokala Maïga selon Daba Tungara non mais selon pratiquement il y a deux premiers ministres donc Asim a menti. Je ne sais pas. Qui a nommé Shogel comme premier ministre? C'est Shogel qui est premier ministre. Qui a nommé Shogel comme premier ministre? Asim. Qui a nommé Abdoulaye Maïga comme premier ministre par intérim? Les circonstances ont amené Abdoulaye Maïga comme premier ministre par intérim. Et quand le premier ministre principal est revenu, pourquoi on n'a pas mis l'autre premier ministre à côté dans ses fonctions de ministre simple? Mais il est à côté? Non. Il a été désigné ministre par intérim, ministre d'État. Et toi, vous regardez les ministres d'État, ça veut dire premier ministre plein de actes. Il va y avoir mais n'a pas de vie. Aïe, au Tessa. Aïe, on peut être ministre d'État. Premier ministre Kanga Jo Keneo Keneka. Ça ne vous plaît quoi. Ne de y'a fiyɛ koyi i na se ka don na dɛ nam fiyɛ taa i ka bala ŋoloma ko kura ayiwa na sɛbɛn kɔrɔ na ɲininkali kɛ walima telefɔni ci n'o tɛ fila don dɛ awɔ jɔn ni kɔrɔ don kunnafoni filɛ an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ a ka bidon bɔli la Amadou El Konaré Amadou El Konaré même bolo buga ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le national Amadou El Konaré cɛ sirilen i ta ti yɔrɔ si ye Amadou El Konaré i k'a dɔn sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko Salifu Sise Salifu ko min ye Korowari ye Ivoirien nisɔndiyalen don u bara ka Ala deli ka Ala sago da Asimu Goyita ye an bi donni minɛ i ko bi Asimu Goyita a bɛ se k'olu nisɔndiya ni fɛn min ye o de ye maa minnu minɛnen don ayiwa n'u bi Mali kɔnɔ n'a bi waati jan bɔ Amadou El Konaré jɔnni ko Asimu Goyita tɛ suba ye jɔnni ko dɔnnikɛla tɛ jɔnni ko cɛ gɛlɛn tɛ jɔnni ko ayiwa dabalitigi tɛ Amadou El Konaré babali ani kuma dama min dara k'a sɛgɛrɛ ninnu minɛni na Amadou El Konaré k'a dɔn cɛ o cɛ ni jɔlen tɛ i k'a dɔn ni hakiliw faralen tɛ ɲɔgɔn kan Amadou El Konaré u ko min ma to a kana i na panike min ye Alassane Dramane Ouattara ye a y'o de ɲini min ye i k'a dɔn Asimu Goyita ye denmisɛnnin don ni n y'a babali ta k'a papa min kɔni ye hakilinaw ye i k'a dɔn walima min kɔni b'a to ayiwa n ka dabalijugu ni n ka fɛɛrɛjugu bɛ se ka dɔn cogo min na walima a natigɛ i k'a dɔn o dabali de tigɛlen kun don n k'i ɲininka ayiwa min ye Alassane Dramane Ouattara fɛ a ko kuma caman ani wuli ka jɔ Amadou El Konaré k'a dɔn kuma bana min ni ka munumunu salo kɛ lagɛriko kuma yɛrɛ kun b'a da n'u ma bila nin don in i k'a dɔn Korowari na taa suru Mali ka iko sakisɛ Amadou El Konaré k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen kɛra kuma ye min ye Asimu Goyita ye i k'a dɔn kala a m'o dɔn a ɲin na ni k'a sɔgɔbɛ sɛbɛnnikɛla ko a bɛna laban mun na u nana dɔ tigitigi nin kamalen min filɛ Mali masakɛya la nin ni maa caman de kelen koyi nin ye sɔrɔdasi min ye nin na hakili bɛ ɲɔgɔn kan koyi Amadou El Konaré k'a dɔn u laban nana dabalijugu tigɛ ka fɛɛrɛjugu tigɛ a donnama in kama min ye Robert Dusé ministre des affaires étrangères du Togo u taar'u malamini Togo u taar'u banamini Togo la i n'a fɔ Togokaw olu kɔni daɲuman bɛ ko in na kabini a daminɛ fo ka n'a bila bi la Amadou El Konaré novembre kalo de tile 29 san 2022 i b'a ye k'a fɔ wulikajɔw ani jateminɛ minnu nana kɛ Amadou El Konaré k'a dɔn maa caman de farala ɲɔgɔn kan Ganakaw ka président Gambi président ninnu bɛɛ lajɛlen nana kɛ jɛkulu ye ka wuli n k'i ɲininka ayiwa CEDEAO to a la Amadou El Konaré ayiwa k'u bɛna Mali kuma ɲɔgɔnya u bisimilela i n'a fɔ Mali y'o jamana ye Amadou El Konaré jaa u kun kɛlen bɛ ka dogodogo ni dogo caman kɛ maa wɛrɛ minnu b'u nɔfɛ Amadou El Konaré micro i k'a dɔn o dogodogolen don min ye ayiwa fototalaw ye olu dogodogolen don fan caman na muso dɔw ta kun b'u kunsigi la dɔw ta kun bɛ chapeau hali dɔw ka karavati ani ceinture la Amadou El Konaré i k'a dɔn u bɛɛ lajɛlen kun bɛ yen kuma min ni faama ninnu n'u ka cidenw nana k'u bɛ don palais in kɔnɔ Amadou El Konaré jaa Asimu Goyita ye soba ye machine nana kule fa bɛɛ fɛ machine kulelen i k'a dɔn u bɛ se k'a fɔ e k'i jɔ Amadou El Konaré i k'a dɔn a bɛ yɔrɔ jumɛn na a don ma diya koyi a don ma diya dɛ ne ko kuma ne ye kuma yɔrɔ dɔw fuyera dɔw ka hali ceinture nɛgɛ u y'o bɔ k'o da o bɛɛ la mansin kulera
fɛn dɔw bɛ o bɛ ti fɔ n'o tɛ micro bɔra yɔrɔ la don ne m'o f'i ye kɔfɛ n'u ɲɛna ko Mali ye fɔlɔ Mali ko batɛmɛsira de don Amadu Konare kabini o kɔni kɛra u ka dogoni dogo bɔ nana ko kalama Amadu Konare k'a dɔn u y'olu bɛɛ lajɛlen de sama ka bɔ u la o n'a ta bɛɛ ba ma kɛ k'o kunbɛ koyi ka tila ka t'u munɛ ni zigi Amadu Konare k'a dɔn ka dumuni duman d'u ma yan de ye Mali ka laban sa ayiwa min ye maa 46 min u nana minnu zoro naani don olu yɛrɛ ye kumakan min fɔ olu cira ni cikan min ye u nana ni dabali jugu min ye fɛrɛ jugu min b'u bolo Amadu Konare olu yɛrɛ jɔn Ala fɔ k'o fɔ Mali faamaw ye olu sɔrɔla ayiwa ni ko kuma bɛ taa ka nin dunan ninnu sɛgɛrɛ Amadu Konare k'a don u sagira u kɔnɔtɔ tɛr'u kɔnɔ an bɛ taa ka na ko bi n'a ka bi Amadu Konare maa t'u la min sɛgɛra ka na Mali kɔnɔ sabula malo i k'a dɔn a n'u tere nana da kɛnɛ ka gabara Amadu Konare sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ Asimu Goyita a n'a ka ciden dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga don kelen da kelen u ma dantɛmɛ kɛ don kelen da kelen ninnu minɛni na u ma kuma porokotolen fɔ u ma kuma jɛngɛnen fɔ o de ye bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kamana gansan a nana dɔn k'a fɔ jɔngwala kɛlɛ in bɛ dabolo min kan n'an m'an jogo yɛlɛma an ka maa 46 u bɛ to duuru nara jukɔrɔji la koyi sabula gundo o gundo bɛ ko in na a bɛɛ lajɛlen nana dɔn Mali faamaw fɛ nin ye jɔnni ye de ye Asimu Goyita ye mun maa sugu ye nin ye suba de ye wa jinɛ don wa Amadu Konare i mana dabali fɔn fɔ tigɛ a kama a b'i pan ka bɔ o kunna u m'a lɔn de sɛbɛnnikɛla ko a ko cogo di a ka ciden min ka teli n'o ye Ablaye Diop ye ministre des affaires étrangères Amadu Konare u mana kuma fɔ cogo o cogo o b'a fɔ naamu Amadu Konare k'a dɔn nin b'a kɔfɛ nin t'a kɔfɛ i t'a kumakan mɛn a ko in nana bunza min ye awa masakɛ jugu ye n'o ye cɛkɔrɔba jugu ye a laban a yɛrɛ dɔgɔkɛ bɛ yen min do a de ko Tɛnɛ Ibrahima Ouattara Amadu Konare k'a dɔn o ye minisiri ye a ye lettre de sɛbɛnsa k'a don tɛgɛ i bolo Mali président bolo Amadu Konare i k'a dɔn hali maa min tɛ ayiwa misiw min yɔrɔ la bɛɛ b'a dɔn ko jifilen den ka tila ka logo kɛ bɔrɔ la ka da kan ne kura kabini ko in daminɛna fo bi a bɛ ɲa logo ne y'a haramu ko ka logo da bɔrɔ la ka da kan n'an bɛ bamanan laada la an bɛ woro di ka taa cɛkɔrɔbaw bonya logo de kɛra bɔrɔ la ka da kan k'o da lettre in kan ka na bonya kɛ n'o ye fɔlɔ kuma da ka don a rɔ Amadu Konare sɛbɛnnikɛla ko tuma min ni Tɛnɛ Ibrahima Ouattara nana ani Asimu ye ɲɔgɔn ye a ko n dɔgɔ i kɔrɔkɛ kɔrɔba ko ka nin bataki in d'i ma i kelen n'a kelen i ka lettre in kala o yɔrɔ bɛɛ i k'a dɔn Asimu ye lettre in kala i k'a dɔn min ni min b'a kɔnɔ Amadu Konare o de kun ɲini n'a fɛ bila ko tɛ bi Kodowari jamana kan u ka ayiwa kumakɛla minnu bɛ yen Amadu Konare a n'u ka ɲɛnajɛkɛla minnu bɛ yen olu kɔni b'u sɛbɛ kɔrɔ sabula olu danganiya n'a ye k'a fɔ ayiwa Mali kun ye min ɲini Alassane Dramane Ouattara fɛ o kun ye nin de ye a ka tigɛ a kan k'a dɔn k'a fɔ a ye juguya kɛ sigiɲɔgɔnya la a ka tigɛ a kan k'a dɔn k'a fɔ Mali ni Kodowari ye jamana kelen ye a ka da la k'a fɔ Mali ni Kodowari i k'a dɔn jalaki n'a nana kɔrɔ ni dɔgɔya t'a la i k'a dɔn i ka jɔ i ka jalaki kɔrɔ n'o kɛra i k'a dɔn sigi bi ja min ye Alassane Dramane Ouattara bɛɛ lajɛlen sɔnna a masa k'a fɔ fɛn minnu kun kelen bɛ jalaki ye ka bin a kan a jɔra bɛɛ lajɛlen kɔrɔ min b'o ban o de ye yafa deli ye i n'a fɔ Mali ye sariya jamana ye ko in bilalen bɛ awa sariyatigiw ka bolo kan Amadu Konare i k'a dɔn lala Mali faamaw na deli kɛ sariyatigiw fɛ sa badenya ani sigiɲɔgɔnya kama i k'a dɔn sariyakisɛ in ka teliya min bɛ se k'a to u ka maa minnu a bɛ k'a dɔn fiɲɛbɔ da bɛ d'u ma cogo min na sɛbɛnnikɛla ko a ko cogo di fɔta sabula Kodowarikaw yɛrɛ sɔnna u bɛɛ lajɛlen jɛnɛ n'a ye k'a dɔn k'a fɔ bimakiw ka mɔɔw kan i k'a dɔn marabaajugu min b'u kunna o de y'u bɛɛ lajɛlen bila fili la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le national kɔnɔ i k'a dɔn a ka bi bɔli la Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn
konare ne mbala chugobedi kalamo da batungura fiye ma se kolonda la kaba ji tamine to brete ko min ye kuna fundi sebe kati 24 olu mana olu ko malika lakana ko bunangunka ko min ye colonel Sadio Camara ko janjo ka fo akun ko akele do ka galabu belebele do mali wolomasiri tabawla ka jigi abakura di jamana deuma sebe ni kala ko ni puma bayi akoni ya tani ga laje lakana na walasa jamana o jamana ika se soro lakana ko la ako a folo yere te muguni kise koyi a folo de galabo kaye chedew na ka donga fo angoni fari foni ne do sabula an la nyagarle do wa te se ka ke chugo la ka do ni ko do be no luma bla ka boloka ani ka chugo ya do yelema do ola sebeni kala ko ma nyi te bo fiana gwansa ako minya me doni mina iko bi ika do samba irika ne na la kale ne na to tarikula ali army bilama galabo mimbala fu golongolo uyerema halu mana telefoni soro fibu yo bi do ke ka do halika do kele dala ka sababu ke ulla nyagarle do ni baraw ta chiko ya me do mina iko bi sebeni kala ko ji kuna ko lo te kumu gwansa ako minye ka do nga fo jamana munumbe no lu ni malikele do nywana ni a jamana folo ye Francie ale mi ma fe Mali yere armée yere dali ka to toke ka anto jugu sako yala ni namugula sako yala olu sengoro akake bada France bi chede do tonjon do black na anga jamana kono ko olu be an lakana wa anga armée dali ka to duguma o de be France ika do olu arranger sabula uka soro de bola uka jare ni mardiane de bola sebeni kala ko ika do de kama misali yakele abodi mauma minye bandaw ye gouvernement kura flana minzigi ni Mokhtar Wane ya lisi bodomi ni ko bela jerele nonena odo ku ko ni jatimine minge kabi odo France ka uye Sadio bolo jaye ka donga fo ni gardi chemi bleni na ma fereke ni ngolo ka fegenya ni mbogo ka fegenya ni mina ke sababu ye kaika do sojugu bade la se France ma sabula ni nje kala minge ay ni iritika obi nwan doni minge fere ni hakilina munumbe ala Mali lakana ngo jele Mali kola ni ngo intora ika do fanga kola ika do abina gole ya France bolo dodo o de kama banda o kuyo nege utara no ye France ka bo sera Élysée la o Macron tlebini bani ke ka doble utara o kungolo koko je pass ningo shuka sengi aka jamana ka abi banda o nana asimi mi nyere munya ka dangai o sebe krofili la ama ma munume ada ani amunumunu chugoya iba donga fo kodo fole do ni njenye banda o anana ama famyalike o ale fana na isu France ka o hakilina juguka ka fo gouvernement kalisi ka bo minye Sadio Camara o ka gwalunga bo gouvernement la Modibo Kone o ka gwalunga bo ala sebeni kala ko ka donga fo minye to maja nyene mike ka donga fo awanzere sun yere ko sa minye konna nyami foka tuti minye ka do sira gira la bandawla ka fo bolo miye shido mona o bolo kele de ba isobe wa kera o chuko kele la sebeni kala ko nana tunga defense ka ta ka sore Sadio tege ni mana kaka bi edena kaka ika do donya mimbi la ika do colonel Sadio Mali mako de bola bi angala kana chei ananasi ka ka baraw fe ni bela jele bala ka ke amapma ika do awa minye ka ba yi ministre de la défense aya klita kuraye baraw fe wo fembe no kanga ke lakana ngo konala ayishu oka jona maw ya jira ka fo minye ni mami mita ko fe doni Sadio e che mi me ani colonel Assimi Goïta ani ni sorasi che duru fengo fe bela jerele de ye Mali marabulu ti karamo de batungura uma mugu ni kiseke yoromina ka shinenena ka shisola sanchama wati do la halika do bita uka kontu la dorometi soro kontu la ka sababu ke ube forona uka musaka ube korobo sugu bela jelela olu yo ke jamana min lakana ni kama geleya ni jojugu fengo feni jafa kule munu ngara ikado anga jamana la uye ni bela jerele ku ninga munyu ikado jamana ka lakana kama ka fode ko olu nale fangata ko goleya do de bina lakana ko la olu tem min kalama ko fona ndara la harana nsegina kura sebeni kala ko ode kama Sadio ani ni colonel Cheduru uye segalu ke ka jatimino ke ka do Malika goleya minye olu modo kabaho sabula mingara olu yerela jafa mungeru la ikado Francina jeufe ani mawra fe uba bela jerele do ode kama uye wulika jo boloda minye France ka dibikura mi me anga no ye Mali tesaka armée ma foisa ayere ni France ma min kolatige di France dun ta fe anga lakana anga sa nyere ko olu biso ngu sebo marfa sanga wa uye filitige no olu foloye saka dangana ya di adoni biche marfa hake min dona Mali kono e ba danoa wa min yira la tele la oye min mi se ka yiradi sabula secret défense kama
fɛ dɔw bɛ o ti yira télé la fo ka min kɛ a caman ba de nana pankuru dɔw falen jiginna hali sini o ma yira maa na kana siga sɛbɛnnikɛla ko o minɛnw nanen kɔfɛ min ye cɛden minnu bɛ yen n'u kan ka lakala jo sariya yɛrɛ cogoyaw la k'a dɔn k'a fɔ awa n'i bi kɛlɛ kɛ e ni jugu min bɛ ɲɔgɔn na o maa tɛ mago tɛ jo sariya la maa ti t'o nɔnɔ bɔ o ni tɛ rapport k'o kan human rights watch o tɛ i k'a dɔn rapport kɛ o kan u bɛ rapport kɛ anw mun kan anw kan ka mun de kɛ anw kan k'an ka cɛdenw kala hadamadenya jo sariya de la o kama Sajo ani colonel tɔ duuru ninnu u farala ɲɔgɔn kan joona ka sin ka miiri joona ka école de guerre dɔ dayɛlɛ Mali la école de guerre in kun tɛ dɔwɛrɛ ye an ka cɛdenw ka sɛbɛkɔrɔ lakala u ka mugu ni kisɛ dɔ wa u ka buna adamadenya jo sariyaw dɔn o ka se ka kalan an ka cɛden bɛɛ kun o de kama min ye kɛlɛ ma guwan cogo o cogo ni sera adamadenya jo sariya yɔrɔw ma i k'a dɔn u t'olu fa bilen dɛ u b'olu minɛ ni k'u bila kiiri ka bolo kan sɛbɛnnikɛla ko o yɛrɛ bɛ jamanaden caman tɔɔrɔ nka o ye baara ani a taacogo ye sɛbɛnnikɛla ko ka bɔ o kan cɛdenw kan ka bila i k'a dɔn condition min na sɔrɔ ko ni musaka ko la o fɛɛrɛw n'o daliw tigɛra i k'a dɔn minnu ni garadi minnu ka kan k'a bɛɛ lajɛlen baaraw sabati o kɔfɛ fana min ye i k'a dɔn jama yɛrɛ dɔyali la ka se ka na miiri ka polisiw ni protection civile sapɛrɛw ka olu fara jama kan k'olu fana kɛ sɔrɔdasiw ye ni k'u kalan ka marifa d'u bolo fana ka fara cɛden ninnu kan i k'a dɔn o baaraw fana sabatira walasa k'a dɔɔnin fɔ k'a to ten minɛn dɔw nana i k'a dɔn nango dɔw f'i ye min ye i k'a dɔn u b'a fɔ mun ma ko hélicoptère kasaw nana min ye Sukhoi 25 ka taa se Albatros 39 les Mi 24P M18 radar de dernière génération i k'a dɔn fɔ ka taa se min ye awa drone minnu bɛ yen n'u b'a fɔ a ma TBD turc olu bɛɛ lajɛlen nana waasa ko in yɛrɛ tɔ k'a biyɛ k'a kɛrɔ ɛlɛ ni Mali lakanako a ka kɛ Bili Haki ye sɛbɛnnikɛla ko a b'i bila bi tile kɔnɔ i ka ɲinini kɛ k'a lajɛ jamana o jamana farafin jamana tubabu jamana ani diɲɛ jamana o jamana min bɛ yen ni gɛlɛya b'a kan musaka ko gɛlɛya b'a kan un pays pauvre o ka se ka ni ɲɔgɔnna minɛnw sɔrɔ ko n'i y'a ye diɲɛ yɔrɔ la bi ni Mali tɛ k'i ka n'a fɔ aw y'o se kɛ ka tɛgɛrɛ fɔ a transition kun ka bɔ a la dɛ mais un pays très pauvre bi un pays mené par la crise gɛlɛya bɛ ka dangari jamana min na o ka se ka ni minɛnw san a yɛrɛ ye a yɛrɛ ka budget la diɲɛ kɔnɔ k'a ten ni Mali tɛ bi o kuma tɔ de tora dɛ juguw de b'u yɛrɛ ɲini sa tabarikala kunnafoni filɛ an ye min bɔ bi sɔgɔmada in na kati 24 kɔnɔ u ka bidon bɔ Amadu Ali Konare a ka di n na date bila diɲɛ nɛgɛtana kɔ n bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le démocrate maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Umaru Sanɔgɔ Baru kolondigi ko a k'i k'a dɔn politique tɔn min n'u k'a ma RPM tɔ tɛ ko la Amadu Ali Konare i k'a dɔn ɲɔgɔn ye kɛra ni ka kunnafoni di kɛ Amadu Ali Konare i k'a dɔn nin kalo tile 24 maison de la presse Amadu Ali Konare kuma min bɛ awa ni ɲɔgɔn ye kɛlaw da Amadu Ali Konare i k'a dɔn RPM bureau yɛrɛ de ka ci k'a dakolondi k'a filenkolondi bɛɛ k'i yɛrɛ ɲini Amadu Ali Konare sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn jɛkulu in ɲɛmaa tɔgɔ de ko Demba Dabo ye secrétaire général ye sous-section min n'a bɛ hippodrome na wa min ye bureau politique national ye o maa fana don Amadu Ali Konare ani maa dɔ farala ɲɔgɔn kan maa kolomaw Amadu Ali Konare a ko olu ka jɛkulu in tɔgɔ de ye mouvement tous pour RPM Amadu Ali Konare a ko n'i y'a ta k'a lajɛ RPM k'a fɔ de k'u bɛ kuma fɔ baara ni min kɛra bi o ɲɛ ka fɔ walima dalilu ani ɲɛtaa minnu bɛ o ka fɔ a ko kuma tɛ yen min bɛ RPM kɔnɔ bi dibi don dibi finba Amadu Ali Konare k'a dɔn maa si t'a dɔn i ye min ye tɔn yɛrɛ maa si t'a dɔn i ye min ye a kɛn bɛ foroko langolo damanda de ye Amadu Ali Konare n'a ma ɲɛ k'a fɔ u sigilen bɛ fɛn kunna min ye fukɔrɔden ye wajibi don kan Amadu Ali Konare bɛɛ lajɛlen ka hakili jagabɔ kɛ hakili jagabɔ in tɛ se ka taa abada a bɔ bureau politique national k'o tɔ sen na a ka dakolondi k'a filenkolondi u ka fara ɲɔgɔn kan ni ka dabali kura ni fɛɛrɛ kura tigɛ sabula politique ye ɲɛtaa ani hakili kura de ye Amadu Ali Konare RPM kɔni bɛ yɔrɔ min i k'a dɔn tɔ tɛ kɔlɔkɔlɔ la Amadu Ali Konare n'a fɔra bi ko vote ka kɛ i k'a dɔn n'u sera ka hali i k'a dɔn a bɔ conseil kelen sɔrɔ o y'u ja a ko kuma an bɛ donni min na ko bi olu minnu faralen don ɲɔgɔn kan i k'a dɔn ta in tɛ juguya ye koyi u ta in ye ni kura de ka fiyɛ parti la yɛlɛma ka kɛ abada
fo bureau kati ni bureau tira amodel konara abike sababu ya hakine kurawo ani dabal kurawo katige parti yera sigukun ani ton bakawulika jo bara kunye minunye o ka kisera kise dinguraw ta ton dinguraw bele jele kanyininga to kono amodel konara de be sababu ye akan ni kuraw fier note bureau politique national mimbe o ka bara bane do abine ka sanjuli juli bo amodel konara ka do halbi na ka bi obu nona ta ka segi kele kuma kele ka ka do politique dundo fenye ko claim mugani saba san 2019 ni bureau in akako bane kundunga halibi naka bi ubi jija buluka ngalo yerella ni ngunye sebenye anya min bolle démocratique kono akabi bolla karawo de batungora les patriotes minyi ka do nga fo ka fasiri jama jekulu uye sebenge Abdurrahman Baba Kuyate ale danaya daraka akwangata kaide akwa medoni minani wulika joma boloda jona minyi kiri kara wachicha tinwana anga jandele sra nywano ikado kabina ke kaide sebenigala ko wa dore tede minyi ka do awa olu yere ka jatelare kiri jabi jugu karatu ma ka wajibi ya ka choko olu kuna tuti jeni ay tugosila kaikaw minyi dogotoro monibo timbo ibo doa dogotoro monibo timbo ale de tu ka do nga fo kai ale conseil de cercle manyema wa ka do nga fo na folo ko do de tununi na fo si fo word milliard kele milio keme duru ika do ko yo dashi wara kula ika do atayro maye ala hali nyonti nyalige bile yari sebenigala ko ika do sekesegeli kela utara uya datulula ka da jabala karamo de batungara ika do kontu na bo ka damna muku na ko klimu be 12 la uye klimu bla 18 la ka bola ka bla 30 la minye predabga woshi enquêteur usigili nu ye dossier do bo ni million intarami ni million indunami ubi sebelangulo demanda bo ka da foka ika do nga fo sekesegeli kela were sigile sa foka shwa bla dola nana ka rapport bo ka bi milliard kele ani ke million duru ika do ko kai ko conseil de cercle amanyema ko anyema tunna abulade ya nyini nga desa watu mami me kai ebe go nyini kai ni o na jijeri nyavanu no ve ibo ye chudi tebani gala ko ga obenata kiri na no bo we tege deshaka ninga tabla ko banani ni nywanje so ni finendrinda uya shori tebani gala ko uya tibitaba foka na mabla anola no yere ka dangai ko mami mako mamudu bani be kwa mako magabo blala nola ika donga fo we kiri tanika seguna dunga boke kiri dugumona uyoke marabolo kera kana chafe ka boy kiri resuba mi be no yere kuru sipramu de jabi bosa ko bi kleflani na ale jabi mo ibo doni minye ka do awa docteur Modibo Timbo akumblara liberté provisoire la o ko fait de sa cour suprême de koko fere de kake ika do awa ko akaseka bla anola wasa abse ka bara utakuraye kramo de batungora ni ma kabini nye araye tege ka tichu kai ka ko meleshi kama udap ko meleshi kama udap boy ika do kaseka ni hakilina min dalenvle ko minye kai ko président du conseil de cercle ko abse ka siga nona ble ko fona tara marabulu werede no te kai président du conseil de cercle ayiko te yende ble ko sigiro te abulo yeble oluka fola on saria minye sebenigela ko ni mi ma hakili jigi femina ode bagar tola ke mana kele ko kaske se lu jashimina uke kiri ka ira ka foko ajele ajabajele pass ika do ko bagar tola tama benya ko minye timbo ta ko tuna be kaide kai ka ya jira ka fo uka dugutigila kaw uka dine nyemo demiseni jekulu société civile era bolo fara fenwo fembe ko ni nye tabale de gosi ka yira minye jamana famaula asimi kadanye turadasu kadanye shogali kadanye nga kiri tige jugu mimbe ma minye ni nafulo badeke habaw ika do ka fo de ko ti nyenyi no ko nafulo sara ana jaw fo de bina wajibi ya ko choko anola tun o ka kai to ni du ko lutuna so ma ha o tuma nu bi minge ko ke juma nata no ye shini kenaye kai ka obina laje nu ya wajibi ya ka fo obina timbo siga nola ika do ko abilla kale dawre la ko kondina la kale kaide sabula utuna jenai bi uti jeni ayeshini ma kelenga nafulo dungi sigi fo iti bo oro ko uti benai conseiller ke bisaba ni fla olu ye pétition signé
ka ira ka fo timbo ka gwenga bwe olu ta feble wanga obena ta timbo dlone du kretete fo aka siginga na anola kokura o kuma ayesebenge kaika ka prefema ko kuma ka esigile meni dene ko ke bla ko ke bla la barala ka esigile meni ale ikungolo ka ngati kifa wari dune de fe o soronde hali be ka du ka barala ko ke ako atodi du zake nam kaika kwa po passer ni traverser bibi abito todi du zake awo do ti makade koy ko tede ujodo wallahi ku ngolo bitada pe ko timbo ko atesgi oyo joyi opa ko ala jede note karawo de batura warbe ka dunje manay ngono de na mama mana dun iba fono de koy nga umata katlaka na kijabini dobi boko liberté provisoire wo ya bani nu fona mo ro jamaine sharatigu nu ko bi nyo olu o ba nyoro be mi ngenga article bu bulu timo tay kay ko be jabe dalay amejeje Jeka pub kaka frefon la kodon. Une promo exceptionnelle à ne pas rater sur la fibre optique à domicile de Move Africa Malitel. Jusqu'au 31 décembre 2022, Move Africa Malitel vous offre gratuitement le routeur et les frais de mise en service de la fibre à domicile. Pour naviguer sereinement, regardez les meilleures vidéos en streaming et Amadou el Konare ne Kambulo Bukado Kaboni Sebani nous kama le démocrate Amadou el Konare ikado jamana che ani muso ni yambwa kanda gere kabi ngana mi ani ngana minengana mi jandu bi fo mi nye san 2022 cheba asugandira bengera kan shuba ni nyego ni masebe bela jele ko jongwala shogel ko kala maigado l'homme de l'année Amadou Konare ne ikadon abashogel ko kala maiga shogel fasiri ba ko mi nye gelaye walma ikado toro ni tonyo ma to fo ni politique manye kabini nye kunungo Amadou Konare ne benzengonia to ko tinye ikado kuma langolo afoko abashogel ko kala maiga ka jamana den ku dusu kwa ka jamana don da ku yanga ma mi nyata barala noye asimi goita ye o kadana ya sabati ka ka saga ka sabati afo shogel ko kala maiga aledo kele bila kote M5RP ikado ben fende mi madaka aminye abo shogel ko kala maiga ikado anana wuli ka jobulo da ka chesirike odo mashi dalengunda la ka fo bibese Amadou Konare sago nana soro jamanje fanga bara damnena minye colonel Assimi Goïta ne ko neni civil jumé mi se ka je ka ni ngoy ndengu nyuave amafli anana sugandili ke e ka don juin kalo kle woloflan san 2022 wele blala dangoroba ma mbe minve jamana ka saga chaka korola mali bonya ani mali karama ka saga ma mali don bonya nu karama ka saga ma mali de manata gnye yoro ani so ka jani mali de ay ako ni puma dayo ye ne bola amena orobe shogal ko kala maiga nana bara damne premier ministre ya bara Amadou Konare e ka do juguya namara galo benzengonia kuma pour ko tele ni kuma langolo ni bela jile tara ka segere ma bo a chugula docteur Amadou Konare semeni kala ko abu gele akona abu wuli ka jola jamana kishili ni jamani danganiya ika don awado ko koroti ya mine do ko fedo ya mine kuma ko ni jara farga nana mine Amadou Konare ndale dunga alala ne dale dum menga jamana fe baraka minga mbaka jamana ye kalu damado Amadou Konare ika do farga nana duga shogele segera kana do aka mina kono iba fo ko kore note mo kunye nganiya ni hakilina minda ka segere ati bon na koyi na bora ni na makes fangile mai ikado ati bonna Amadou Konare fe bele jile sebe aladi shogel ko kala maiga nana kenaya jamana kundigi nana wele minye ika barai mina umbla le de ki kono koyi Amadou Konare kado anana barai da bala sebene kala ko ni bele jile jera ka makele minzoro sangile kono wati kile ngono Amadou Konare kado oyenga na minengana yi sebene kala ko na so la shogel ka ko mi mabulo nyangma bana na so la made kumba ka ko gla
nyangma bana Amadou Konare ka soro bi mase sambi nani ka ko binye shogeli janwo jandara nye jamana ngono ayi panga bo akuna do mi abi kele bolota mi nye UDPM ya wuru bi kungo ika do ko tinyata ado chekele mi ngumse ki do ki be musa to re to afo mali kono anye samu ngo la shogel ko kala maiga kilindu Amadou Konare ka do korotin danyate ika do dabalin danyate gonye ren danyate gongoro danyate Amadou Konare bele jele akanu akasiga se zabara ko gaki nga mi nye wuli ka joni chesiri ye ayo bele jele fori ka se bima yonima mota do ka fo ala kodu Amadou na ko bi ako ni ye jamana inda ka laje kiyatigi ka fola ako che mi woni yengana minengana en 2022 ni ya membe to aka na l'homme de l'année en 2022 aka di shogal ko kala maiga ma ni ngunya sebanye anya mi mbol le démocratique kono aka bi bolla kama da batungora ka kongungulo falaje ka ofe ale fara shogal ko kala maiga kan kongungulo che kele mi che fo Musa Traoré ale de do de peledugu o kele ban fe de tesegu de kama da batungora mi nya meta pangurunjigi kenena ayira ka fo yele mabado ne do barawla sabula mi nye wira ka fola mi nye ka do jamana famo kele do ko hakilina kuraw sigi wasa nye da kura bi se ka di mali pangurunjigi kenema chomina ma munu be ka do wasa masi kana gele ya soro e ka do ye bara kura do buluda bara munu na mawo mani hali ni ya soro ibi fe ka do parking la kati jo menye ibi se terminal folo ma wati mina e ka do passager olu nu ka bagage ka nga yele ma chogo mununa u kale do ko nyefolu bela jerele ke i ka do ninga maula famya la kunyuma ni sera yi ka nga badaki bla i ka do i ka bagage bla inu ma fe ka bo aéroport kono chogo mina ka se ko nyefoli ke mauye munu yere be nu fana ma fe ko gu yere jo ka do parking la ako nu sera ka ba amase ni ma ka chibitaba ke ni nana kaba ka do tigeni yere bisika ibo bolodi daka atige bi boni nga adima wa terminal de la ibi soro kata ichife kata ika bolima fe jo ninga ika makunyauke wa yani ika boye ibiseka lasa ko ka inika minau de chomina ani ka nga musaka munun sara bebe bo tige ula obedima minye tige obedimu na ika do lere kele dalashi ika do keme minye ika do minti bisaba ma faroko yebinani ye ika do na temena lere kele nga kaba wa ikado ikanga musaka munu sarani bela jerele de madanedo ninga berebe mauye akwa abinyini mauma be ni yedu tala ni panguruzo matrafa ba fon au ka jando ke ni haklina kuranu nuna wasa uka barakele nunga na ke jino ya baro au mbitala merki awre lukunare ka ndamba ko na lamini bela jile tluka wa FM ni mɔgɔ min b'a fɛ ka don an ka groupe WhatsApp kan i bɛ message ci a ma ni numéro in na 00223 70 23 56 37 wa FM aw ka radio